Aw ni yang ma bita an bena yawuru fɛ maison de dilan n'o ye so ta ye k'an ka dumuniw accompagner n'a ye i n'a fɔ dɛgɛw ani ko caman wɛrɛw. Aw bisimila. An bena an ka yawuru dilan ni nɔnɔmugu de ye bi. Don n'a nata an bɛ nɔnɔ kɛnɛ ta kɛ a bɛɛ ka surun ɲɔgɔn na. Nɔnɔmugu kilo 1 talen filɛ nin ye n fɛ. I b'i jija a ka kɛ nɔnɔ ɲuman ye. Kuma dɔ la n'i ye nɔnɔ san ni nɔnɔ ma ɲi nɔ dɔrɔn a bɛ tiɲɛ i bolo. An mago bɛ jɔ yawuru yɛrɛ la. N'a sɔrɔla yawuru frɛzima ka di i ye. U ka yawuru vanilama ninnu n'a sɔrɔla olu ka di i ye. I bɛ se ka olu ta nka ne ka yawuru ye ne y'a kɛ yawuru nature ye. Foyi tɛ ne ta in na. An bɛ ji k'a la. An ka ji goniman dɔɔni. I bɛ ji kalaya nka i t'a kalaya bagi. An b'o k'a la dɔɔni. Ne ka ji in bɛ i n'a fɔ litiri 1 bɔɲango. N'a sɔrɔla fuyɛ t'i bolo ko songalan b'i bolo i bɛ songalan kɛ k'a munu. An ka nɔnɔ mununen ɲɛnen an bɛ ji dɔɔni to kɛrɛfɛla la a bɛɛ y'o litiri 1 ji de ye. An b'o ji dɔɔni kɛ an ka yawuru la k'o ɲaami ɲɔgɔn na dɔɔni ka sɔrɔ ka o fara a kan. An b'a sɛbɛkɔrɔ bukɔ sisan walasa a ka don ɲɔgɔn na ka ɲɛ. N'a sɔrɔla mununan de b'i bolo i b'a munu kosɛbɛ walasa kurukuru in kana na to a la. A mununen ɲɛnen an fɛ an b'an tɛgɛ denkɔni don a la k'a lajɛ n'a sɔrɔla a ka kalan. I b'i bolo denkɔni su a la k'a to a la k'a jate 30. N'i bolo denkɔni sera ka to a la a b'i jeni f'i k'a sama ka girin k'a sama ka bɔ a la. O kɔrɔ ko k'a ka ɲi nɔ nka ni i bolo don a la n'a ka kalan kojugu i ka sin k'a bɔ a la ten tɔ. O kɔrɔ ko i b'i jɔ a ka suma dɔɔni ka sɔrɔ k'a datugu k'a don kun na. Ne ta in ka ɲi nɔ. A ma se ne ka n jɔ fɔlɔ a ka sumaya. N b'a datugu sisan. N'a sɔrɔla k'i ta kɛ mana tasa yɛrɛ la i b'i ka mana tasa datugu a da la dɔrɔn hali ni papiye aluminium t'i bolo. Ni papiye film in b'i bolo i bɛ se k'i ka papiye film fana kɛ k'a datugu. An b'a don kun na sisan heure 10 bɔɲango. An bɛ fini dɔ kɛ k'a datugu ka sɔrɔ k'a lasago funteni b'a sɔrɔ yɔrɔ min na walasa funteni ka kolokolo a la. N'a sɔrɔla k'i bɛ jamana min nɛnɛ ka bon kojugu u ka bajɔba ninnu couvrili i bɛ se k'o datugu a da la walima i b'a don i ka furu kɔnɔna na. Heure 10 selen filɛ nin ye an b'a ta sisan k'a lajɛ a kɛra cogo di. Ala ka n'a malo dɛ. Baara ɲɛna. Aw yɛrɛ ɲɛ t'a la. N'i kɔni b'a fɛ i ka yawuru ka ɲɛ i bolo dɔrɔn i b'i jija i ka nɔnɔ ɲuman sɔrɔ. N'i y'a kɛ ni nɔnɔ ɲuman kɔni ye a tiɲɛ man di i bolo abada. An bɛ fuyɛ ta sisan k'a don ɲɔgɔn na dɔɔni. N'a sɔrɔla fuyɛ t'i bolo i b'i ta kɛ ni songalan ye. An ka yawuru selen ɲuman filɛ nin ye. Fulaw ko kɔsam asipa. Ayiwa an bɛ se k'a k'an ka fɛn bɛɛ la sisan. An bɛ se k'a k'an ka dɛgɛninw na. An bɛ se k'a k'an ka salade de fruits la. N'a y'an ja an bɛ sukaro dɔɔni k'a la k'a min. N'o man d'an ye yɛrɛ an b'a jala dun. Ni video in diyara aw ye aw bɛ se k'a cari aw fɛnmaw ni ɲɔgɔn cɛ. K'aw ni hɛrɛ bɛn. Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ makɔnɔ.